TV kanmɔgɔw assalamu alaikum aw da kana ko bi jamkan kɛnɛ kan bɔlɔlɔ sanfɛ jamkan yi min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin réseaux sociaux ma k'a daminɛ Facebook, Instagram, TikTok, WhatsApp o n'a ɲɔgɔnna caman ka ɲɛfɔli k'aw ye gɛlɛya dɔrɔn bɛ sɔrɔ a sanfɛ o n'a nafa ɲuman yɔrɔ o de hukumu kɔnɔna na an ye wele bila an ka maba fila ma n'o de ye Musa Konate ani Malik Jankumba olu kana ɲɛfɔli kan ye an ka bi babu kan ni babu min bɛ boli i n'a fɔ kunnafondila ale ni blogueur danfara jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ an kan ka faamuyali jumɛn sɔrɔ kan an ka bɔlɔlɔ siraw kan Musa ayiwa basi foyi tɛ alhamdulillah an bɛ bɛɛ lajɛlen fo i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na kunnafoni ani kunnafondila blogu o tɛ dɔwɛrɛ ye ayiwa maa minnu bɛ baara kɛ subahana machine sanfɛ u ka bɔlɔlɔ sira mun bɛ yen donc u bɛ blogu dayɛlɛ donc u bɔ animé olu ye u bɛ kunnafoniw di mais kunnafoni la i b'a sɔrɔ ale y'a kalan kɛ ou bien soit a taara kunnafoni di baara yɔrɔ ka a baara dege ka se a la donc kunnafoni dili a baara hukumu i bɛ baara kɛ ni hakilina dɔ de kɔnɔna na n'u b'a fɔ a ma ko ligne éditoriale o de bɛ yen i b'a ye tan sisan nɔ sirifula tan sisan nɔ i b'a sɔrɔ ligne éditoriale dɔ bɛ sirifula a bɛ fɔ aw tɛ bɔ nin kɔnɔ n'i ko k'i bɛ kɔrɔ u b'a fɔ ayi non an ka taabolo la a tɛ kɛ ten donc o b'o cogoya la donc kunnafoni dila i bɛ taa kunnafoni ɲini n'i taara ɲini i bɛ na i b'a sɛgɛsɛgɛ awa k'a baara ka tɛntɛn n'a labɛnna waati min na ayiwa i bɛ tila k'a latɛmɛ o de ye kunnafoni di baara ye mais blog ye min ye i b'a sɔrɔ tan sisan ne bɛ taa Facebook kan ou bien soit n bɛ taa TikTok kan voilà n bɛ yɔrɔ dɔ dayɛlɛ chaque fois n bɛ to ka sɛbɛnniw kɛ k'an limanaw k'u kunnafoni mais sisan nɔ an b'a ye tan sisan blog a bɛ animé fana ni vidéo ye vidéo b'a la messagew fana b'a la photow fana bɛ yen donc o baaraw la en grosso modo n bɛ se k'o kumaw de fɔ. Ok, merci Malik. I ni ce an weleli la a diyara an ye kojugu k'a fɔ an lajɛbagaw ye an bɛna don kuma na a kun ye ka mɔgɔw bɔ kunnasiri la ni fili min sɔrɔ a la o ye kalan dɔgɔya ani sitanɛ ni yɔrɔ an b'o yafa deli kɛ bɛɛ fɛ ɲininkali ye ko danfara min bɛ kunnafoni dila ani blogueur cɛ surtout bɔlɔlɔ kan o b'an bila ka taa jɔn ye blogueur ye jɔn ye kunnafoni dila ye kunnafoni di b'a fɔ mun ma ko a définition kunnafoni dila ti mɔgɔ wɛrɛ ye mɔgɔ min bɛ taa kunnafoniya ɲini ka sɛgɛsɛgɛ k'a kungun n'a ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na ka sɔrɔ k'a di a lamɛnbagaw ma k'u bɔ kunnasiri la n'a bi balo a la o de ye kunnafoniya ye n'a bi balo a la a dili tɛ dɛ n'a tigi bɛ balo o baara in na c'est très important bon blogueur ni blogueur tɛ mɔgɔ wɛrɛ ye mun page dɔ b'a bolo bɔlɔlɔ fan dɔ kan n'a bɛ o animé parce que blog yɛrɛ au début journal intime de kun don i bɛ taa sɔrɔ e filɛ nin ye i bɛ dɔ ye tobili de ka d'a ye donc ale ka baara bɛɛ bɛ kɛ tobili la a bɛ baara kɛ tobili dɔrɔn de kan a ka blog kan dɔ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ mécanique de ka d'ale yiri dilan de ka d'ale en tout cas passion b'i la c'est un journal intime i b'i ka fɛnw bila o sanfɛ o de ye blogueur ye mais fo a ka dɔn blogueur ani fɛn cɛ grand frère y'a fɔ cogoya min na pour que i ka kɛ journaliste ye i bɛ taa kalan dɔ de kɛ fɔlɔ bagage intellectuel dɔ de bɛ k'i la a bɛ fɔ fɛn min ma ko journalisme f'e ka t'o de ɲɛɲini k'o ɲɛdɔn ko o déontologie dɔn nin y'a ye nin y'a tana ye f'e k'o dɔn bon hakilina di tɛ yen o de kama a bɛ fɔ journaliste ma ko c'est l'historien du présent mun kɛra i ka 5 organes de sens olu ye mun mɛn i ye mun ye i ye mun mɛn i bolo magara mun na i ye mun nɛnɛ ani i ye mun kasa sama e dan ye k'o dɔrɔn de di mais blogueur filɛ nin ye ale ka page sanfɛ commentaire dagalen don a ye loi tɛ yen k'a fɔ k'i b'ale canaliser mun y'a diya a b'o fɔ mun y'a diya a b'o kɛ fo n'a donna jamana yɛrɛ ka sariya dɔ kɔnɔ ni jamana ko an b'i ɲanga ni ni sariya ye mais journaliste donna o tɛ yen i bɛ baara kɛ cadre dɔ de kɔnɔ i ka ligne éditoriale dɔ de bɛ yen i ɲangatalen don n'i bɔra o kɔnɔ a ye mun fɔ mais sisan avec l'évolution a évoluera vidéo bɛ se ka bila a kan sisan donc ni vidéo bilala kan a bɛ fɔ ko vlog a bɛ bɔ blog la o la a bɛ kɛ vlog ni blog don o ye sɛbɛnni de ye mais ni vidéo nana na dɔrɔn o ye vlog ye donc kuma ɲɛtigɛ la dɔ fɔ sisan ko blogueur ni yɔrɔ danfara bɛ ale ni journaliste cɛ parce que journaliste filɛ ale bɛ recherche de kɛ ka information traiter ka sɔrɔ k'a di maaw ma mais an y'a ye k'a fɔ blogueur dɔw fana bɛ yen nɔ
dɔw yɛrɛ I bɛ taa sɔrɔ dɔw b'a fɔ blogueur dɔw b'a fɔ ko video man I bɛ hakɛ to caman fana b'o de fɔ mɔgɔw tɛ danfara dun ni ɲɔgɔn cɛ olu bɛ video dɔ ta k'a bila réseau kan I bɛ taa sɔrɔ tuma dɔw la aw bɛ kɛ direct yɛrɛ de la I bɛ taa sɔrɔ direct kɔnɔna na dɔw bɛ kuma dɔ fɔ kuma mun tɛ fɔta ye jamana kɔnɔna na a bɛ se ka kɛ a bɛ na ni fitinɛ ye jamana kɔnɔ o yɔrɔ la temps dun tɛ se ka kɛ k'i b'o video tigɛ aw bɛ na e bɛ se ka mun fɔ o yɔrɔ la f'i k'a dɔn fɔlɔ a bɛ fɔ minnu ma ko video man olu ni blogueur tɛ kelen danfaraba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ parce que blogueur fana ye maa kalannen de ye jamana yɛrɛ dɔw la n'i taara blogueur de bɛ na ni changement ye n b'a dɔn n'i y'a faamu u bɛ yɛlɛ o créneau u bɛ fɛnw dénoncer u bɛ na ni changement ye mais video mania nana Mali kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ a wagati ma janya fɔlɔ et n bɛna fɛn dɔ f'i ye pour que I k'a dɔn k'a fɔ u tɛ comparer généralement n'i ye video maniw la I b'u ka bagage intellectuel lajɛ jamais tu ne vas voir un blogueur a bɛ ka nɛnini kɛ a bɛ ka injure ta a bɛ ka masakɛ nɛni parce que masakɛ bɛ bilasira k'a sɔrɔ I m'a nɛni n b'a dɔn n'i y'a faamu blogueur t'o kɛ jamais bagage intellectuel dɔ b'a fana na et a bɛ baara kɛ a ka astuce kan I n'a fɔ n y'a f'i ye cogoya min na ni lanceur d'alerte don maintenant n'a ye fɛn dɔ ye a bɛ baara k'o kan il fait des analyses a b'a hakilina di a la sauf que journaliste fɛ o de tɛ yen hakilina di ten n'i bɛ hakilinaw di o ye olu ye grand frère bɛ se ka n bilasira n'i bɛ olu ye fɛn wɛrɛw ye rubrique wɛrɛw ye journalisme kɔnɔ I n'a fɔ édito ninnu I n'a fɔ chronique ninnu I bɛ se k'i hakilina di olu kɔnɔ mais blogueur fɛ o tɛ yen u bɛ se ka thème bɛɛ ta u b'u hakilina di a bɛɛ kan maintenant n'i ye video maniw yɛrɛ ka fɛn ta k'a lajɛ I b'a ye k'a fɔ axélen yɛrɛ tɛ ce n'est même pas axé ordre chronologique t'a la blog do ordre chronologique de b'a la tout ce qui passe leur tête bon ils vont pondre ça o cɛ ka jugu kojugu u bɛna o fɔ maintenant problème yɛrɛ bɛna kɛ mun ye une vidéo de 2 heures ni ne ko ko n bɛna lajɛ ne b'a dɔn yɔrɔ jumɛn nafa ka bon yɔrɔ jumɛn nafa man bon alors que n'i ye blogueur ye I b'a adamadenw ka centre d'intérêt de lajɛ à travers un sujet donné et tu fais quelque chose de récapitulatif la quintessence très simple très bref wagati min na ni mɔgɔ y'a kalan dɔrɔn a bɛ se k'a ka fɛn bɛɛ sɔrɔ a kɔnɔ dans un temps bien donné avec un style bien stylé maintenant n'a y'a sɔrɔ ko vidéo man ko conséquence b'a la je pense Touré y'o yira bɛɛ la avec la loi portant sur la cybercriminalité tu vois même an bɛ don min na ko bi mɔgɔ baden de bɛ kaso la a sen fɛ caman kɛlen don tunkarankew y'a sen fɛ u tɛ se ka na faso la bilen et hali n'i nana faso la hali olu yɛrɛ bɛ k'a kɛ mais u kɔfɛ yan mun tolen don u kɔ yan ça devient un problème u ka famille kɛlen don bolodengɔni taamasiyɛn donc ninnu bɛɛ a la dan ni man y'a vidéo man y'a conséquence ba dɔ ye quoi. Voilà, justement. Justement, a y'a kuma fɔ parce que minan kura nalen de an fɛ donc maintenant an y'a ye k'a fɔ semaine mun bɛ kɛ anw fɛ I b'a sɔrɔ mɔgɔ kalannenw de bɛ semaine sinon blog bɛ yen avant vidéo man mais Mali ye jamana ye kuma jamana de don olu nana ni kuma de ka vidéo kɛ donc maintenant I b'a ye tansan na olu ka kumakanw bɛ taa yɔrɔ jan et puis maa caman bɛ b'a kalama o de y'a kɛ a bɛ maaw kɔnɔ k'a fɔ vidéo manu mɔgɔ bɛ na réseau sanfɛ ye vidéo man ye parce que jama balila k'o de la kodɔn k'a sɔrɔ ko wɛrɛw b'a sanfɛ a mɛnna fɛn o fɛn bɛ yen olu bɛ na u b'a fɔ an ka kan na donc maintenant u ye desi sɔrɔ u lamɛnnen don sisan nɔ il faut le reconnaître u lamɛnnen don hali n'a sɔrɔ nɛni ni fɛn ninnu b'a la a dɔw fana b'a la min bɛ message ɲɛnamaw passer mais a ye min fɔ vidéo mani ya terme péjoratif de I m'a ye hali n'i y'a fɔ mɔgɔ min ye u b'a fɔ n tɛ vidéo mani or u lamɛnli ka di mɔgɔw ye u b'a fɔ n tɛ vidéo mani ye parce que terme mun don et puis u donna ni fɛn mun ye o ye lagosili ni fɛn sinon ils ont aussi contribué n'i y'a jateminɛ tan san o nana ni changement dɔw ye a yɔrɔw la mais a ye min fɔ il faudrait que c'est à dire ka professionnels fana u ka fɛɛrɛ tigɛ ka na sur le tas minan kura mun nana u kana k'a baara kɛ fasodenw ka se ka faamuyali kɛ parce que olu de ye devant ta donc maintenant u bɛ na u bɛ kumaw kɛ an ka kan na directement dialogue bɛ tɛmɛ o ni citoyens tɛ donc raison pour laquelle maaw fanba nana u lamɛn hali mɔgɔ mun nana kɔsani na u bɛ ka lamɛn mais u tɛ olu bɔ a y'a fɔ cogo min na gɛlɛyaba b'a la parce que n'i y'a kɛ tan sa vidéo tɛ tunu cybercriminalité la hali n'i y'a kɛ san 100 n'i ka vidéo bɔra a bɛ comme i y'a kɛ bi de o de y'a inconvénient ye donc maintenant et puis a tɛ tunu fana n'i ye fɛn k'a kan par exemple tanzanie bɛ denw sɔrɔ sini ma sini kɛnɛ i denw bɛ se ka kumasulu n'a ye quoi par exemple tanzanie hali a tɔɲɔgɔnw cɛla n'i ye ko dɔ fɔ dɔrɔn i ba ma nin kɛ ou bien i fa ye nin kɛ donc maintenant u bɛ se ka bɔ n'a ye quoi o y'a inconvénient ba ye quoi donc réseau kana donc i bɛ se ka baara k'a kan k'a sɔrɔ a ma kɛ nin bɛɛ kɛ et puis en même temps vidéomania min bɛ ka kɛ a bɛ se ka kɛ profession ye ka tɛmɛ nin bɛɛ kan
mais ni ya jateminɛ video manu fana dɔrɔn tɛ dɛ an b'a ye kunnafoni bi bɛna Mali kunnafonidilaw cayara dɔw y'a kalan kɛ dɔw m'a kalan kɛ bɛɛ ko komi information de réseau kan an y'a ye k'a fɔ mɔgɔ caman bɛ information di mɔgɔ ma qui ne sont pas fiables information mun jɛlen tɛ mun bɛ se ka na ni fitinɛ jamana kɔnɔna na e mun ye kunnafonidila ye e yɛrɛ b'i yɛrɛ senti cogo jumɛn k'a fɔ mɔgɔw dɔw de bɛ yen nɔ olu bɛ ka nin kunnafoni di parce que bɛɛ lajɛlen de bɛ lagosi o kɔnɔna na e bɛ se ka mun fɔ parce que wagati dɔ la yɛlɛkomɔgɔw dɔw yɛrɛ bɔra n'o ye an balimakɛ Kante ye n t'a dɔn n'i y'a vidéo sur les réseaux sociaux a ko bi bi in na ko ni jamana bɛ ci k'a sababu dɔ bɛ bɔ kunnafonidilaw la e bɛ se ka mun fɔ o yɔrɔ la. Bon oui bɛɛ kɔni bɛ ka jateminɛ k'a fɔ micro bɛ mɔgɔ bolo a bɛɛ ye kunnafonidila micro bɛ mɔgɔ bolo a bɛɛ tɛ kunnafonidila n ye min fɔ bɔlɔlɔ na kuma anw fɛ c'est à dire k'a minɛ na baarali maa minnu bɛ kunnafonidi baaraw kɛ a caman na les médias classiques n'o ye télé a radio ayiwa fo ka taa semaine olu mana joona kɛnɛ in kan donc ce qui fait que a occupera mɔgɔ minnu fɔ mɔgɔ fɔlɔ minnu fɛ olu ye terrain ta mais sisan u bɛ ka na n b'a dɔn k'a fɔ talen ɲɛfɛ u bɛ kɛ mais pour l'instant gɛlɛyaba de b'a la mɔgɔw tɛ ka mɔgɔw bɔ ɲɔgɔn na o y'a bɛɛ kɛ kunnafoni mais je pense que ce dernier temps k'a daminɛ 2020 waati mun na a ko ɲagara yɛrɛ M5 ka waati fo ka na bila fɛn sisan na sisan mɔgɔw bɛ k'a faamu u b'a dɔn n'u taara page dɔw la tan sisan nɔ mun yɛrɛ b'a mɔgɔw ye n y'a ye karisa ninnu ka fɛn na mais avant o distinction kun tɛ yen mais sisan u bɛ k'a faamu parce que caman de bilala fili la i b'a ye tan sisan n'a fɔra ko nin bɛ yen tan sisan n'u bolo kuru fɛn kan dɔrɔn u bɛ n'a ye k'a fɔ a ko kelen tɛ fila tɛ saba tɛ donc finalement e bɛ bila i y'a faamuya donc maintenant finalement kunnafonidi baaraw dun ye min ye min b'a kɛ olu ta i b'a ye u b'a ye yɔrɔ min na u b'a fɔ ten mais n'a y'a ye i b'a ye tan sisan an b'a sɛgɛsɛgɛ olu ka teli n'an ye mais anw ta sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ n'an m'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a ka gɛlɛn kuma dɔ la an k'a di mais i y'a ye tan sisan olu bɛ agir en fonction souvent des circonstances olu bɛ se ka kɛ u bɛ min ye u bɛ taa n'o ye donc mɔgɔw b'a fɔ k'u bɛ ka kunnafoni u bɛ ka kunnafoni or i bɛ fɛn dɔw ye n'a kunnafoni dafalen t'i bolo a ka gɛlɛn kunnafonidila k'a tɛmɛ o de kama chaque fois u b'a fɔ bon nin fɛn bɛ dugu kɔnɔ aw dun tɛ k'a bila aw tɛ k'a bila non i b'a sɔrɔ e bɛ k'a ɲɛɲini n'i tigɛ dara a kisɛ kan waati min na i b'i to o la i bɛ na i b'a bila n'i y'a bila o la o ye badabada bilali ye sɔsɔli tɛ min na fili tɛ min na donc o de bɛ k'a baaraw gɛlɛya mais n b'a dɔn k'a fɔ école de journalisme minnu bɛ ka dayɛlɛ fan bɛɛ a kalanw bɛ ka kɛ génération kura min bɛ na sisan o bɛ na fɛɛrɛ tigɛ ko in yɛrɛ bɛ taa n'a yɛrɛ ye quoi mais pour l'instant nin birisa ɲagami min bɛ yen a ka gɛlɛn mais ko bɛ ka taa cogo min na dɔɔni a bɛ assaini finalement an mago bɛ min na an b'a lakika sɔrɔ. ok merci aw fila bɔra ka yɔrɔ dɔn sini ye sisan ko an ka videomaniw de bɛ se ka na minnu bɛ mɔgɔw buruja a bɛ kɛ sababu ye hali n'u nana Mali kɔnɔna na a bɛ gɛlɛya u bolo o yɛrɛ b'an ka baisse de la semaine kɔnɔ bi a bɔra wagati dɔ la réseau kan a ye mɔgɔw buruja ɲɔgɔn furuko nana quoi a ye video dɔ poster mun yɛrɛ bɛ musoya yɛrɛ la gosi hali ni a kan t'i ma i yɛrɛ b'i yɛrɛ placer a la bon mɔgɔ tɛ minɛ mɔgɔ ji ye a y'a kɛ kun jumɛn na i bɛ taa sɔrɔ ale fana a kɛra la an ye k'a fɔ a nana k'a bɛna bɔ a faso la a gɛlɛyara bolo aw bɛ se ka mun fɔ o baisse de la semaine kɔnɔna na. bon ok nin tɛ bali n'a ye cybercriminalité n ye min f'i ɲɛna i ye ko kɛ san 100 n'a bɔra waati min video bɔra kuma o kuma a bɛ komi i n'a fɔ i y'a kɛ cogo min na a kow bɛ ten ɔ ani min bɛ ɲɔgɔn na n ka dɔn maliyɛnw de don a mankan a wulila réseau de kan fɛnw kɛra an y'a ye au départ yafadeliw ni fɛnw kɛra mais plus tard ale nana k'a bɛna bɔ a masaw la a kɔlɔlɔ y'o de ye souvent i b'a sɔrɔ kɛlɛw dɔw bɛ yen a tɛ ban quoi donc an y'a ye k'a fɔ vacances waati k'a bɛna i profiter ka na masaw ka na olu fo n y'a ye k'a fɔ ko plainte donna dɔw ko plainte sigiyɔrɔma 3 dɔw ko ko 2 dɔw ko Samaseko ka plainte dɔw ko Mohamed Jabi ka sabu kɛ u ka fɛn kɔnɔna na k'a ye kantɔ ko Mohamed Jabi ni fɛn bɛ ɲɔgɔn fɛ k'a ni Mohamed Jabi ni Samaseko k'u bɛ ɲɔgɔn fɛ ko o bɛ gɛniya la ko kumaw fɛnɛ de et puis en même temps ka vidéo kɔnɔna na Samaseko ye laseli mun kɛ k'a bɛ a ba ala kuma n'a fɔ cogo de don quoi k'a bɛ donc kuma ninnu lasigini ka gɛlɛn quoi donc maintenant o kɔnɔna na donc an y'a ye k'a fɔ plainte kɛra donc maintenant kiiri tigilamaw u b'u ka baara de kɛ quoi olu ka baara kɛ a bɛ yɔrɔ min na bi an ye kibaruya mun sɔrɔ k'a bɛ boli k'a n'a den bɛ donc gɛlɛya de b'a la donc videomania mais sinon ni journaliste ka baara de don min b'a ɲɛ dɔn kun i b'a baara kɛ a ka gɛlɛn i ka ye nin fɛn ninnu na mais n ye min f'i ɲɛna ko ninnu bɛ ka taa cogo min na a bɛ lajɛya bɛɛ bɛ k'a faamu kɔlɔlɔ mun b'a la et puis en même temps aussi i ye min fɔ k'a ye musoya mun lagosi parce que o fɛn minnu bilala n y'a ye k'a fɔ ale ye tɔw ta bila cogo min na a bɛ comme tan sisan an ye jaw dɔw ye hali n'a sɔrɔ ale ka jaw tɛ dɔw bɛ k'a fɔ k'ale ka jaw de don bon imagine o ja ninnu bɛɛ bɛ réseau kan an k'a ye k'a fɔ dentigiw de don hali dɔw fana bɛna bange i denw fana u mana kɔrɔba san 10 kuma 10 n'o k'u bɛna hɔrɔn kow kɛ
kuma o kuma a vidéo bi se ka ta ka bɔ i bi i yɛrɛ ta la nɔgɔ i bɛ tila tuguni k'i denw ta la nɔgɔ donc o de fɔlɔ dun i b'a ye tan sɔnna i bɛ fɛn dɔ kɛ mɔgɔw bɛ to a fɔli la mais ja tɛ yen ka kow sauvegarder k'a bila yen mais bi bi in na bɔlɔlɔ sira la n'i m'i kɔlɔsi k'a fɔ k'i bɛ fɛnw dɔn o de kama a bɛ f'an ye k'an k'an kɔlɔsi bɔlɔlɔ sira a b'a nafa cogo min na a bɛ se k'an ka ɲɛnamaya tiɲɛ badabada o fana fɛnw de don donc fɛn mun don i kan k'i kɔlɔsi kosɛbɛ kosɛbɛ a kow la donc nin fɛn mun bilalen filɛ nin hali ni denw minnu kɔrɔbaya la dɔw bɛ se k'u kunna da n'o ye dɔw bɛ se k'u lagosi n'a ye dɔw bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ donc olu dɔrɔn tɛ a tɛ limité olu dɔrɔn na parce que fɔlɔ i b'a sɔrɔ o temps sisan i mansa bɛ se ka ko dɔ kɛ a kuma de bɛ f'i ye a b'i tɔɔrɔ mais sisan o jaw de bɛ taa ka yiri la donc c'est blessant à chaque fois i b'a ye an y'a ye k'a fɔ o dɔrɔn tɛ an ka activiste dɔ bɛ yen videoman dɔ bɛ yen musoman a y'a yira k'a fɔ ko bon maintenant ale ye vidéo dɔ kɛ a nimisara bi fɛn dɔ de don ni nimisara i tɛ se k'a effacer o y'a sɔrɔ a bɛ mɔgɔw bolo a b'i juguw bolo donc maintenant o de y'a kɔlɔlɔ ye i bɛ na i bɛ ka fɛn kɔ a kɔnɔ mais fɛn de don a bɛ comme société i bɛ na i ka fɛn de kan i mago bɛ min na i b'o kɛ ka taa mais kana dan tɛmɛ wale kɛ min bɛ se k'i yɛrɛ ka ɲɛnamaya ka compromettre i denw minnu fana bɛ na k'olu ka ɲɛnamaya k'a dɔn bɔgɔ la. Ok, i bɛ se ka mun fara o kan. Fitinin dɔrɔn a ye kuma min fɔ tu sais n'i ye internet ta baarakɛminɛn de don quoi n m'a dɔn n'i y'a faamu a bɛ n'a fɔ i ye mana di i ye tasa dɔ ta i bɛ se ka dumuni k'a kɔnɔ i bɛ se ka ji k'a kɔnɔ i bɛ se ka tulu k'a kɔnɔ n'est-ce pas mais n'i y'a siri k'a kɔnɔ a bɛ kɛ cogo di a b'a ɲini c'est obligatoire internet y'o dɔrɔn ni internet dɔrɔn ta k'a bila foyi tɛ mais e bɛna activité jumɛn k'a sanfɛ et il faut problème yɛrɛ ye mun ye a bɛ fɛn min kɔlɔlɔ bolo n'o a bɛ f'o ma ko cybercriminalité problème yɛrɛ ye mun ye ale yɛrɛ dɔrɔn tɛ ni i bɛ anw ka domaine kɔnɔ sisan la loi portant sur la presse ni anw ye ko dɔ kɛ dɔ la n'a digir'o tigi la n'a taara a bɛ fɔ de k'a ka taa éléments bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a yɛrɛ k'a procédure n'a texte n'a fɛn bɛɛ sɛbɛn ka sɔrɔ ka taa di procureur ma pour que procureur ka na anw nɔfɛ donc n'i y'o chemin bila dɔ kɔrɔ hali ni anw ye fɛn k'a tigi la a tigi a tɛ se k'o procédure sɛ a bɛ ala minɛ k'a to yen ça c'est une manière pour protéger le journaliste mais cybercriminalité la ni e y'a bila dɔrɔn quitus bɛ procureur bolo a k'a yɛrɛ autosaisir o dossier la pire encore mɔgɔ min ye a bila o dɔrɔn tɛ e mun y'a partager e mun y'a commenter e mun y'a liker aw bɛɛ bɛ gosi bere kelen na et puis u bɛ kuma min fɔ o da la bamanankan na komi moteur ninnu t'a reconnu de mais n'i y'a kɛ français na dɔrɔn ou bien n'i y'a écrit sɛbɛn mansinw de bɛ yen minnu bɛ sina k'i ka page saisir ten k'a tigɛ Facebook ninnu yɛrɛ sariya yɛrɛ la a tɛ sɛbɛn a tɛ fɔ u bɛ langue anglais français german allemand kan a tɛ fɔ o la mais n'u y'a fɔ bamanankan na moteur de recherche t'o dɔn ce n'est pas une langue écrite donc a taa o de don sinon san b'a sɔrɔ u bɛɛ ka page datugura donc je pense an yɛrɛ tɛ boli ale nɔfɛ bilen mais mun kan ka kɛ sisan c'est très simple bɛɛ ka mara dɔrɔn c'est la solution bɛɛ ka mara dɔrɔn parce que u bɛ hakɛ to même la plus grande prostituée du monde a taa la tɛ la den ka kɛ prostituée maintenant ni i ye e ye ka nin kɛ n'a dun kɛra la a bɛ digi e la mais mun na pour que i b'a kɛ donc an ka éduquer dɔrɔn a banna et puis il faut comprendre il y a des sanctions vraiment tellement journaliste dɔw bɔra juge dɔw bɔra quand on a travaillé sur la cybercriminalité a ko hali an ka fɛɛrɛ kɛ nin fɛn in ka bɔ yen parce que a bɛ journalisiya yɛrɛ misaliyara anw ye baara dɔ kɛ an ye erreur k'a la n'a danna radio télé ani écrit la foyi t'a la parce que on est couvert par la loi portant cyber non presse la loi on est couvert par ça mais wagati kelen mun na n'o fɛn kelen taara ka bila internet kan o loi bɛ bin la loi portant sur la cybercriminalité o bɛ na donc tu vas subir les mêmes actions que Fanta subit aujourd'hui mais je pense que adamaden tɛ fili sɛ tɛ kɔrɔ kantigɛli ma bon daga mana bonya cogo cogo a datugulan bɛ sɔrɔ et o bɛ cogoya min na adamaden tɛ kɔrɔ hakili sɔrɔ ma je pense que ça va être une leçon pour elle mun b'a to n'a bɔra a bɛ se k'a ka activité continuer mais dans un cadre bien assaini et bien cadré mun bɛ a to même a ye mun fɔ hali an mɔgɔ u tɔgɔ fɔ ka gɛlɛn n'i y'u tɔgɔ fɔ u kana fɔ k'i bɛ ka fɛn dɔ fɔ ma lui même il est sorti dit ale nimisara ka vidéo la bi n'i ye se k'a ye a b'o bɔ yen
mais que les demandons au coffin entre solo il continue avec les mêmes injures de parce que avec cutisme qu'a fort comme à base là c'est quoi c'est impossible parce que imagine Adobe plainte contre la faute qu'elle temps donc c'est pas facile quoi donc à la clignement dit bien qu'on travaille avec le bon sens et qu'on essaye d'être le figure en la société ni d'ailleurs quoi en donner ni on bunyani al ni ko kerila ka nyefo bunyani karama kono wala sa solution à solo là je pense au début c'est la solution quoi. OK anya yi ka fo bibi na mali nya kamene no ka sababu ke ni bezi an wulla ka se du kon na ka micro trottoir don ke on ni anga je ko fle nyoko fe. Alaykum. Ma fi yeye ni nga fe mon effectivement nya kuma mi na ba kibaran bisa réseaux sociaux quoi ni demisonu be boga ma ko bon ni ko fane ka ko bani ka nya kuma model be fo mu nya mo di ka be fo signa ni balama au fait de franchement à donner bani ko ko sala sunu mali ka tapete mi ame mo ni demisonu fe ke ba réseaux sociaux ka adabla ne re do tay abi bu ni na shegina hamawla ni do tay bi kar mo bon ni mo ko mo ni ma bay man la ba be ni ko to ko fe o ni yo ko ni e yo ko fe ni ko ibina mali ko no ibina do ni ta so ta ti no so ni ta ko so ko ibina ka ta ni ka so la al ko sana do abe ka fle ni so do ka fle ni ko ni abi mu nya ti fonyi e ne ni ka tuma fe ka mo ko fa ni ka mo ko pa ni ina na wi na ka ta do ko so la ibina se ka mo fo mali ko ngadde be teni mali ko bi yoro ambe mo na tuma fe do ni ko mali e do e ko fe mu yi adama de ladamu ni ko yani karama ma nyina ma e ko do mali ko be yoro bela yame nere un moment j'ai fait le monde arabe ni afro qui malien do arabe ti sika fio ka groupe la ki ga me ka ta fere ke ni na wari an ni de ni bi na afla be kina donc réseaux sociaux ne ko na kla d'abord de pour ga dama den la damu ika sika bien famu ka so ma bu place là mais ba faut pas de la malien do kam faut ta la malien de ngo fa ni ba ni ko ibo ka ki ko fe ni na ka ta ko so atin ko fo ni ko mu ni do so fe aka sabali be ka ki so be ka siki ko mana ko do be ka damna anga sigi mali ko ci ko folo la bonne éducation adama de marale kan ya adama de nadamu ni kan ye ko ko mala ga tabiya c'est ça que franchement mo di dum sunu fa la sabo o era bora ka micro trottoir ni anya yi ka fo be hakilina tali ka sababu ke anga mam be ko ka nu nana utisega do jamana kono okay o temene ko fe amena bollo sra na fa do fana yira ambora muna son o ya gel mayoro mais ma do be no bendi ka chance do jengono bollo sra yara kara ale ka na fa mayoro no e muy o de acha trembler anya yi ka fo anga dj do be no dj do mi ale ka la nyinte do were ka voyager duguni dugu ka se ka ta jeunesse mo ko nyana je ku kuna donc ni bezin konna na anya yi ka fo ay son de kala ka yira ka fo ko Aisha trembler donc o soina anya yi ka fo mali kono mali ko kan be challenging ke an réseau ça fait la akra sababu Aisha rek nana ke anana uya wele kana Burkina plateau kan ay na fam sorala Aisha trembler era nana chugo me ayre parcours ke ayre anya fo era se kam fo o challenge ko ina amara obebe bolo srain bon bolo na fa de ni ina fa ya fo chugo na ni ko mon ke na blala ni jema bora kala mai ba bi na fa Aisha ka fengera amena fait blala mania ye ka fo influenceur ivoirien do dia ta dron ka blaka fena do parce que lu suivre il va sur 1000 bairiga million ere bu usui do fin de blala do ale akedro ka ere do anya ye ka fo mo ya keke ka ay jena bo fo ka tana il faut états-unis donc o mingera no sugu kera o phénomène sugu kera journaliste mun ba dugula ubu ere ngine les médias s'activent ni fait modèle de ka di journal jonde do mo modèle du média de parce que kera ka jamana na kuna wolo do donc o kele RTB Burkina chaîne no en terme ñona au lieu voulait bla DJ de moi yo minfo oui dans un premier temps on a échangé là oui fait on ka kumbe ka ke chugumna ina fo chugumna adona kumana après ensuite utara deni yere no fait anana bi alhamdulillah avec un contrat signé blue ban yere contrat signé no e waru be ka dama nga hakilla confrère ivoirien fona be ka fereti ka kata ko yoro la influenceur mo be no e makoso ko 500,000 déjà wa keme ale o bla ka jigine kuna mase yoro la folo ere ale o bla donc an fama yoro di indi fen chama de be mi se ka mo nyeti be se ka ko fitininge et puis deni be bo dugum na village de do
hakili yɛrɛ t'a la i yɛrɛ b'a ye k'a fɔ video in yɛrɛ la hal a bɛ ka dɔn kɛ cogo min na a t'a kunna yɛrɛ k'a fɔ nin ko in yɛrɛ bɛna kɛ koba ye parce que a yɛrɛ y'a fɔ ko dɔn in yɛrɛ k'a bɛ ale yɛrɛ la nisɔndiya a bɛ kɛ sababu ye ale bɛ ɲinɛ ka susu bɛɛ lajɛlen kɔ olu hakili tɛ ɲɔgɔn buruja ni ka ɲɔgɔn dɔgɔya nin bɛ olu yɛrɛ de la ɲɛnajɛ jamana in kɔnɔna na donc voilà donc i ye min fɔ jijɛ bɛ taa damadaw la a bɛ taa villagew la donc maintenant a b'i to la a bɛ mabalimani n'u b'a fɔ o ma ko atalaku donc n'a y'o kɛ kamalen biɛnkɛnɛw minnu bɛ yen n'u ka bɔgɔtunu an y'a ye k'a fɔ Adama Yakuba a bɛ ka tɔgɔ ninnu fɔ donc a b'i to la a bɛ wari di donc fɛnw de bila la an y'a ye k'a fɔ an ka comédien baw y'a kɛ hali Sidiki ninnu u bɛɛ y'a fɛn ninnu de kɛ challenge mɔgɔw b'a ye i b'a ye tanzan dɔw bɛ so kɔnɔ i b'a ye denbayaw kɔnɔna na mɔgɔw b'a kɛ a bɛ ka mɔgɔw la joie donc o nisɔndiya mun bɛ ka se mɔgɔw la bɛɛ b'a fɛ ka Aïcha ye bɛɛ b'a fɛ ka k'a ɲɔgɔn na an y'a ye k'a fɔ a taara plateau mun na n'i y'a ye Aïcha jupe bleu de b'a la ne ka nin fini bleu a kana gloki o ye nɛrɛmugulama ye donc a bɛ taa plateau mun na o animateur mun bɛ yen a yɛrɛ y'i habillé o la a taara fɛn contrat mun signé n ko Blue Band ka marque yɛrɛ de ye o fɛn ninnu ye maaw y'a ye ja la a b'o cogoya in na Aïcha yɛrɛ b'o cogoya la donc fɛn o fɛn bɛ o cogoya la et puis en même temps a ma dan o ma dɛ salon de coiffure mun bɛ yen o ko kalo 3 k'ale b'a kunkolo dilan fu la clinique mun fana bɛ yen k'a bɛ fɛɛrɛ tigɛ o clinique fana o fana k'a b'a furakɛ fu la i m'a ye a bɛ ka nafa las'a ma voilà e bɛ se ka mun fara o kan n'i ye bolola ta k'a lajɛ n bɛ misaliya kelen di ma i bololamuru k'i to natigɛ la a b'i tɛgɛ tigɛ o y'a danger nka n'i bolo matarafa ka ɲɛ a b'i ka natigɛ k'i la teliya baara la bɔlɔlɔ b'i n'a fɔ o baarakɛ minɛn de don maintenant u bɛ kuma dɔ fɔ bamanankan na ko maalankolon de bɛ ko kɛ ni kolankolon ye aujourd'hui bɔlɔlɔ sera niveau la fo minnu yɛrɛ y'a créé je te dis minnu y'a créé olu ko k'olu denw t'a utiliser je te dis minnu yɛrɛ y'a créé parce que déjà u nana ye k'a fɔ parce que déjà l'instinct humain a bɛ adamaden tan ka taa fɛn jugu de fɛ sinon aujourd'hui ni bɔlɔlɔ avantage la dɔw bɛ yen u tɛ foyi kɛ bi bɔlɔlɔ kɔ bɔlɔlɔ dɔrɔn bɛ balo dɔrɔn de la ka na se yɔrɔ la bi fo n'i ka fɛn bila YouTube sanfɛ qui fait la promotion i bɛ vidéo fɛ u b'i wele fo bɛ taa cadeau d'i ma donc chance b'a la mais en un moment a fana elle a été au bon endroit au bon moment et a yɛrɛ k'a fɔ a bɛ ka fɛn min kɛ kolankolon tɛ au contraire c'est quelque chose qui fortifie l'âme parce que dɔɔni dɔnkilida minnu b'a n tɛ diinɛ ko sira yɔrɔ nɔfɛ mais minnu b'a kɛ u bɛɛ da bɛ mun ye adamaden quoi donc en quelque sorte a ye mun kɛ a y'o nafa de sɔrɔ c'est comme si mɔgɔ minnu bɛ vidéo ɲɛnɛmaw kɛ avec des astuces k'a bila YouTube ni fɛnw kan n'u bɛ million sɔrɔ YouTube b'i wele ka million ni 500 000 d'u ma un peu c'est comme ça quoi donc bɔlɔlɔ bɛ se ka utiliser ka kɛ ninnu ɲɔgɔnna ye k'a transformer k'a kɛ entreprise ye ou bɛ se k'i ka denbaya balo a la et que tu laisses des notoriétés derrière toi mun k'i kɛ bolodengɔni taamasiyɛn dans le sens positif k'a sɔrɔ maliyɛn ninnu ta tɛ quoi. ok merci an ka jamukan sera kuncɛyɔrɔ la kuma dafa kuma jumɛn b'i bolo ladilikan ka ɲɛsin an balima kunnafonidilaw ani video man. ok n b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ bɔlɔlɔsira nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ ni mɔgɔw yɛrɛ ne bɛ journalisme na a mɛnna mais maliyɛnw kana ko dɔn o ye bɔlɔlɔsira ye waati min na n y'a baaraw daminɛ mɔgɔ caman ye dɔn a senfɛ donc a nafa bɛ yen i bɛ na i b'i ka baara kɛ dɔrɔn a hokumu kɔnɔna na ka ba kɔnɔna na i tɛ fɛn bɛɛ kɛ maa n'i ko k'i b'i seko bɛɛ kɛ a y'i kɛɲɛkow bɛ ya a kɔnɔna na donc mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ bɔlɔlɔsira min filɛ nin danger ba de b'a la i bɛ fɛn o fɛn kɛ a tɛ tunu donc sini ma sinikɛ i b'a sɔrɔ i bɛ don maninfinya kɔnɔ surtout sifinnakaw i bɛ denmisɛnninya la i hakili to o la photo bɛ photo la aw kana poster vidéo bɛ vidéo la i dara mɔgɔw la cogo cogo i kana caman n'i n'a bi peut-être bi aw ka di mais sini n'a man di vocal ou bien fɛn ninnu a bɛ se k'o di juguw ma u b'i kɛlɛ donc o la i kumakan de don i tɛ se ka sɔsɔ i ja de don var de b'i minɛ sɔsɔli t'a la dɛ a bɛ fɔ k'e de don wa e de don sɔsɔli foyi t'a la i kumakan don i ja don i nin don donc i bɛ fɛn o fɛn kɛ i k'i hakili to i yɛrɛ la ne bɔra kuma na yan n bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ k'i fo. d'accord i b'a dɔn n'i ye bamakɔ suguba ta k'a lajɛ dɔ bɛ taa ka feere la dɔ bɛ taa ka nasana mɛ dɔ fana bɛ taa suyɛni na bɔlɔlɔ sanfɛla bɛ i n'a fɔ ten de quoi n'i y'a dilan ka bɛn i yɛrɛ ma cogoya min na a bɛ o jaabi de d'i ma quoi bɔlɔlɔ nana ka diɲɛ ta k'a kɛ duguba kelen au lieu ka a ye continent bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'u kɛ kelen maintenant e de bɛna utiliser cogoya min na o de don n tɛna président tɔgɔ fɔ mais an bɛ don min na i ko bi dɔ bɛ masakɛya la a sɔrɔla mun fɛ ani mɔgɔ min taara ani muso min taara candidature la n'a yɛrɛ b'a dɔn k'o b'a ci a ye fɛɛrɛ de kɛ mɔgɔw k'u ka compte pirater ka bɔ n'a ka vidéo kɔrɔ ye a lankolon don a bɛ plage da ninnu na a bɛ boîte de ninnu na
donc a ka communication piraté kana no lié ko bla réseaux sociaux sanfɛ muso yɛrɛ k'a fɔ ale tɛ se ka jamana diriger a y'a ka démission rendu candidature to ale kelen de et puis fo bi a bɛ masaya la donc an ka attention kɔrɔ y'a astuce minnu di an ka utiliser n'an bɛ fɛn minnu bila a ka kɛ des choses vraiment probantes minnu bɛ dɔ fara an ka adamadenya kan mun bɛ an kɛrɛfɛ mɔgɔw nafa a ka kɛ olu fɛnw ye fɛn o fɛn bɛ se ka tɔgɔ tiɲɛ danbe tiɲɛ ani sigiyɔrɔ ni fɛn ninnu an ka mabɔ olu la hali ni bɔlɔla t'o ma ɲi adamadenya yɛrɛ la. n b'a fɔ aw ka nin walawalala ye n b'a dɔn faamuyali caman sɔrɔla la nin kun ye Musa Konate ani Malik Jankunba ye an bolokɔrɔ n'olu ye caman fɔ an ye an ka bɔlɔlɔsiraw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la kunnafonidilaw n'o ye blogueur ani journaliste minnu b'a kan danfara min b'u cɛ u ka baara kɛcogo bɛ cogo min na an ka bɔlɔlɔsiraw kan ani bɛnsiw min b'an ka jamana kɔnɔ ka ɲɛfɔli k'u ye olu hakilinata de an b'a fɔ an ka jamukan bɛ bila nin yɔrɔ la nka san'o cɛ an b'aw bilasira ni nin astuce duman ye n'o de ye an ka WhatsApp sanfɛla la an b'a ye mɔgɔw bɛ se ka mɔgɔ espionner i mana message min ci i tigilamɔgɔ bɛ se ka kɛ barisa u bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka na ni kɔlɔlɔ ye aw ka furu kɔnɔna na a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ fana ye don n'a nata la hali vocal ni video min bɛ di an ka video man na a caman bɛ bɔ nin yɔrɔ in na an b'a fɔ aw kan mɛn waati wɛrɛ nin kɛnɛ kelen sanfɛ ka kunnafoni n'a jɛlen na sanse ko ɲuman k'o di an bɛɛ lajɛlen ma. I b'i connecté i ka compte WhatsApp kɔnɔna na nka i bɛ taa sɔrɔ WhatsApp kɛcogo ka ca i bɛ taa sɔrɔ WhatsApp business bɛ mɔgɔw bolo walima fɛn wɛrɛ bɛ mɔgɔ wɛrɛ bolo barisa a kɛcogo ka ca nka a mana k'a fɛn fɛn ye nin bɛɛ lajɛlen de ye kelen ayiwa n'i donna i ka WhatsApp kɔnɔna na i bɛ taa sɔrɔ tɛrɛnin saba o bɛ dumuni bolo fɛ i bɛ don tɛrɛnin kɔnɔna na n'o de ye an ka paramètre kɔnɔna ye i b'a sɛbɛnni yɔrɔ dɔ la ko connecté i bɛ don o kɔnɔna na nka yanni an ka ɲɛfɔlikaw ye an b'a yira la k'a fɔ ko telefɔni dilannaw ye nin yɔrɔnin k'a la walasa a bɛ se k'a kɛ don n'a nata la i ka telefɔni fagalen bɛ kɛ walima a ɲɛ tununi la i bɛ se ka telefɔni wɛrɛ ta walima i ka ordinateur i b'a connecté i ka telefɔni na walasa n'a tununi la i bɛ se k'i ka baara kɛ walima k'i ka numéro bɛɛ lajɛlen sɔrɔ wa n'i y'a jateminɛ dugumala in i bɛ taa sɛbɛnlen sɔrɔ ko Opera Windows a bɛ komi ordinateur dɔ de connectelen bɛ telefɔni in na n'i ye fɛn fɛn bila i ka ordinateur kan walima i ka telefɔni i b'a afficher ordinateur kan o b'a jira k'a fɔ ko dɔ de kelen bɛ k'i lakɔlɔsi i kelen bɛ ka fɛn fɛn kɛ n'i y'a jateminɛ o dugumala la i bɛ taa sɔrɔ k'a sɛbɛnnen bɛ a tigi kun connectelen don 9h30 wagati wa n'i ye nin ye fɛn fɛn la dɔrɔn o b'a jira k'a fɔ i ka compte WhatsApp k'a piratelen don maa wɛrɛ bɛ k'i ka mouvement bɛɛ lajɛlen i mana message fɛn fɛn ye i bɛ taa sɔrɔ a tigilamɔgɔ fana bɛ ɲɛ b'a la ayiwa n'i b'a dɔn k'i yɛrɛ m'i ka ordinateur connecté a la walima i yɛrɛ ka telefɔni filanan ka connecté i ka WhatsApp la i bɛ se k'i cliquer yɔrɔ min sɛbɛnnen bɛ ko Opera Windows i bɛ se k'i cliquer a kan ka se ka a compte supprimer ni maa min bɛ fɛ k'a dɔn dɔrɔn k'i ka telefɔni ko mɔgɔ wɛrɛ bɛ k'i ka vocal walima message lamɛn yɔrɔ wɛrɛ dɔrɔn i bɛ don i ka nin paramètre in yɔrɔ kɔnɔna na n'i ɲɛ b'a la sɛbɛnni wɛrɛ bɛ nin dugumala la dɔrɔn o b'a jira ko maa wɛrɛ bɛ k'i ka compte pirater k'i ka sɛbɛn ta bɛɛ lajɛlen dɔn